tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. Ni jamukan bɛ di aw ma sibiri o sibiri. A ka jɛmukan kura Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. Surafana tɔw dunnen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. An b'a fɔ sigilen na an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw anu la Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye VOA studio 10 la. Ayiwa bi ye sibiri ye n'o ye avril kalo o tile 13nan ye san 2024 an b'a fɔ jɛmukan o kɛnɛ sigira nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na bi y'a a ta ko 476 o ni wɔɔrɔnan ye an bɛ sɔrɔ Bamakɔ fiɲɛ torokala 102 sanfɛ n'o ye 102 FM ye Bamakɔ n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana radio parisien kan to min ɲa n'o ye 98.8 an bɛ sɔrɔ fana ayiwa Buguni mara la kɛrɛnkɛrɛnna radio Kumase kan 92 an bɛ sɔrɔ Mopti radio Orona kan 93 o ni tomi 2 kan an bɛ sɔrɔ fana Tumutukaw fɛ n'o ye fiɲɛ turukala 90 o ni tomi 3 ye Gawokaw an bɛ sɔrɔ 106 o ni tomi 1 kan a bɛ se k'an sɔrɔ fana fiɲɛ sira fɛ n'o ye VOA Bambara ye w.com an bɛ sɔrɔ fana an ka Facebook page kan VOA Bambara. Ayiwa an balimaw ayiwa bisimila an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ k'an mafilɛ kɛrɛnkɛrɛnna nin waati na fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye ani cɛ an ka foli b'aw ye. Ayiwa bi an ka babu a bɛna tali kɛ kunnafoni minnu bɛ ka boli sisan Mali la kɛrɛnkɛrɛnna arabadon n'o ye avril kalo o tile 10nan Mali furancɛ fanga k'u to ɲɔgɔn ye la n'o ye conseil des ministres ye. Ayiwa u ye sariya sun dɔ bɔ ka yamaruya ko politiki tɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani jɛkulu minnu ka baara fana ɲɛsilen don ayiwa ɲɛnamayali fanfɛla la politiko sɔrɔ fɛ k'olu bɛɛ bɛ ɲɔngiri fo waati wɛrɛ la k'a d'a kan ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na ayiwa nasara wɛrɛ fana fɛ cɛkɛda min janto bɛ kunnafoni di sow ka sariya batoli hukumu kɔnɔna na n'a bɛ wele ko haute cour la communication o fana hakɛ o fana ye laseli kɛ k'a ɲini kunnafonidi sow ani kunnafonidilaw bɛɛ ma k'u yɛrɛ minɛ ayiwa u kana kuma falen kɛ u kana ɲininkali kɛ ni parti politiki maaw ye ani u bɛ baara minnu kɔnɔ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na bi fana Bamako ni o kɛra dɔn fɔlɔ ye sigikafɔ kumaɲɔgɔnya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ kabini waati la furancɛ fanga tun y'a laɲini ta k'olu bɛna sigikafɔ dɔ kɛ yaasa jamanadenw ka se ka hakili falen kɛ gɛlɛyaw min bɛ jamana kɔnɔ ani taabolo min kan ka taa fanga fɛ an bɛ segin ka na o bɛɛ walawala ye sɔɔni n'an ka lamɛnbagaw ye yan'o cɛ an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ ni laseli dɔ ye ka na kuma di an ka lamɛnbagaw ma. Ayiwa an balimaw aw bisimila an b'a fɔ de jɛmukan kɛnɛ kan an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani fana minnu bɛ k'an mafilɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na fiɲɛ sira fɛ an ka Facebook kan n y'a fɔ cogo min na baro daminɛ an ka bi babu a bɛna tali kɛ furancɛ fanga ye
latigɛ min ta o don n'o ye arabadon ye avril kalo o tile 10 san 2024 k'olu bɛ ayiwa yamaruya di politiki tɔn fɛn fɛn bɛ Mali la olu ka baara o ka jɔ u k'o ɲɔngiri ka da jɛkulu fana minnu ka baara fana bɛ politiki ko ni sigida ko ɲɛnamani hukumu kɔnɔna na o fana bɛ sen b'a la ka fara o kan HAC n'o ye cɛkɛda min fana ɲɛsilen bɛ kunnafonidilaw ka so ma n'u ka kunnafonidilaw ka baara yɛrɛ hukumu sariya boli kan olu fana ye ayiwa laseli kɛ k'a fɔ ko u k'u yɛrɛ minɛ ka baara kɛ ni politiki maaw ye ɲininkali tɛ se ka k'u la u tɛ se ka taa u ka kɛnɛw kan ayiwa fo waati wɛrɛ la o bɛɛ hukumu kɔnɔna na fana bi Mali la kumaɲɔgɔnya daminɛna n'a bɛ fɔra ma ko dialogue intermalien furancɛ fanga tun y'a kuma fɔ kabini waati la k'u bɛna cogoya kɛ ka fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ sigi yaasa jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili falen kɛ k'a lajɛ taabolo kura minnu bɛna ta jamana bɛna sira minnu ta an bɛ yɔrɔ min na sisan ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko densen jumɛn bɛna tagama o la ayiwa sisan o kama ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la an ka nɛgɛjuru dayɛlɛn don an bɛ sɔrɔ 001 202 619 02 70 walima ka bataki caman fiɲɛ sira fɛ o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na 2 2 1 2 0 2 6 19 0 1 2 ani 70 ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Alexis Kalanbiri ma ani monsieur Amadou Koita n'ale Mali fanga ɲɛmɔgɔ kura dɔ n'o ye ministre kɔrɔ don ani parti yelen kura ani fana cadre d'échange n'o ye tɔnba dɔ min kɛlen bɛ ka politiki tɔn caman fara ɲɔgɔn kan olu b'an bolo nin waati kɛrɛnkɛrɛn na an bɛ n'u bisimila yan'an ka lamɛnbaga dɔw ka weleli fana sɔrɔ an b'a daminɛ ni Alexis i ni wula monsieur Koita ni wula a y'aw bisimila ayiwa Alexis i bɔra ka kɔrɔfɔkan ma monsieur Koita b'an bolo yan sisan ale ye ministre kɔrɔ ye ani parti yelen kura ɲɛmɔgɔ dɔ fana nka min kɛra arabadon a barila maa caman na nka dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko olu sigilen don k'o makɔnɔ k'a tun tɛ mɛn n'a bɛna kɛ ayiwa yan'an k'an da don a ka ko fɛsɛfɛsɛ e yɛrɛ ye mun de faamuya faamaw ka ayiwa latigɛ na ka ɲɛsin politiki tɔnw ka baaraw ma ani jɛkulu ninnu fana min bɛ baara kɛ sigidaw kɔnɔna na e ko di kuma b'i bolo. ayiwa n ka foli bɛ a ka lamɛnjɛkulu bɛɛ ye an bɛ sigi ka foli lakuraya ni ka samɛ fɔ ala ka alibi basigi n'an ka jamana kɔnɔ ani minnu ye sun kɛ ala ka nafa di ani u bɛɛ ma ayiwa n'i y'a jate minɛ politiki mɔgɔw tiɲɛ don kabini furancɛla fanga in nana an ka diɲɛ Mali gɛlɛya bɛɛ tara ka da u kunna an bɛ dingɛ in kɔnɔ politiki mɔgɔw nɔ don sɔnyani bala ka kɛ politiki mɔgɔw nɔ don lakana tɛ politiki mɔgɔw nɔ don u y'a bɛɛ muɲu u y'u da de k'u sigi nka fɛn furancɛla mɔgɔw yɛrɛ ye min fɔ ka sɛbɛn ani ka bɛn kan ko furancɛla fanga bɛ ban ka bɛn waati min ma ni o sera o ma lawaleya ni ninnu kumana ni hakilila la a bɛ n'a fɔ gɛlɛya bɛɛ bɔra yen ka tugu politiki mɔgɔw nana k'a fɔ a ye waati min fɔ a ye sarati min fɔ a sera a bɛ kɛ cogo jumɛn na a y'a jija a ka fanga lasigi ka yanni san ka ban o fɔlen de nana ni nin gɛlɛya bɛɛ ye nka min don a ka gɛlɛn ka tugu n'i y'a jate minɛ fɛn fɛn bɛ sen na sisan a tɛ se ka kɛ politiki mɔgɔ kɔ e yɛrɛ y'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya min daminɛnen filɛ nin ye y'a dɔn kɔni ni a fɔra ko dialogue intermalien ko jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i hakilina fɔ ani mɔgɔ si kana den kɛrɛfɛ n'i ye politiki mɔgɔ sen bɔ a la i ye maa caman sen bɔ a la ka tugu u ɲɛnaw u ma ɲɛ fasoden dɔw don u ɲɛnaw u ma ɲɛ hakilina b'u la ani jama dɔw b'u kɔ hali n'a man ca ayiwa ne fɛ o kɔni nin tun tɛ a waati ye ani kun wɛrɛ kun ka fɔ ka tugu n'a fɔra ko ko min fɔra
deli ka min farancɛla fanga sigira an m'u ye ko u bɔra ka bɔlɔ minɛ ko u bɔra ka ko kɛ min b'a to lakana tɛ na wali dugu bɛ ɲami u b'o ko kɛ u m'o taabolo jira an na min b'a to an bɛ se ka se nin yɔrɔ in na. Ayiwa sisan n bɛna kuma di n balimakɛ monsieur Amadu Koyita ma. Koyita i ni wula. An b'a ni wula. Tɔɔrɔ tɛ. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn nka n ka ɲininkali fɔlɔ ka ɲɛsin ma o ye munna de sisan ni latigɛ nin taara finitigiw fɛ walima furancɛ fanga yɛrɛ fɛ aw yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn ka ɲɛsin ni latigɛ kura min ye ko ka politiki tɔnw bɛɛ ka baaraw ɲɔngiri fo waati wɛrɛ la. N bɛ fo fɔlɔ Mohamed k'aw ka radio baarakɛlaw bɛɛ fo an n'a lamɛnnikɛbaw bɛɛ an kɛlɛkɛ Alexis Karamɔgɔ fana fo a y'a fɔ cogo min na an bɔra teli la ka dugawu kɛ jamana ye ala kana ni basigi ala kana ni bɛn ye ala kana ni ɲɛta an ka jamana kɔnɔ effectivement an yɛrɛ kuma sigilen ni an kuma sigin n'a ye pewu parce que an ka hakili la mana kɛ cogo o cogo gɛlɛya mana na jamana na cogo o cogo jamana ni y'an bɛɛ de ta ye jamana sigilen bɛ sariyaw de kan o sariya ye jumɛn ye constitution du 25 février 92 o tun bɛ yen chef de parti chef de la transition o bɛ yen constitution kura fana votera n'o kɛra salon juin 2023 n'a promulguera jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ a constitution ko k'a fɔ ko démocratie o lawaleyalen don an ka jamana kɔnɔ o kan ka bonya dankari man kan ka k'o la pewu sariyaw fana liberté d'expression liberté d'opinion o fana kan ka lawaleya parti politigiw fana sariya y'a fɔ cogo min na u bɛ se k'u ka baaraw kɛ k'u ka activitéw bɛɛ kɛ sariya kɔnɔna na donc depuis transition nana transition yɛrɛ ka réussite ye fɛn min ye o y'a kuncɛko ɲuman ye bɛɛ b'a dɔn nin bɛ a bɛ ɲini ka san naani bɔ ta san saba ni kalo caman transition bɛ yen layidu fɔlɔ kun dira o yɛrɛ sɔrɔla malidenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ concertation na transition nalen k'a fɔ ko ka 18 mois n'o ye kalo 18 k'o di transition ma jigɛni minnu kɛra ni transition ye o de ye pas transitoire waati kunkurunin o bɛ se ka labɛn cogo min na pour que élection ka organiser an bɛn'a kan ani communauté internationale CEDEAO union africaine bɛɛ bɛn'a kan an bɛna se o kuncɛyɔrɔ ma yɔrɔ min na u nana ni fɛn dɔ ye ko assise nationale pour la refondation ka taa ka dɔ fara a kan kalo 6 fo ka taa se san 5 ma o yɛrɛ nana ni gɛlɛya caman ye fo ka taa sanction bɛn an kan i bɛ hakɛ to o yɔrɔnin na n'o ye assise nationale de refondation famaw y'a fɔ ko olu y'aw wele k'a ka na o lasigi la nka aw caman ma sɔn k'aw sen don o la jaabi jumɛn bɛ bolo yɔrɔ fɔ n'anw bɛ min fɔ dɔrɔn concertation nationale tun kɛra minnu ye fanga ta n'o ye CNSP olu de ye a organiser k'a kɛ Mali fan bɛɛ k'an ka kuma transition taabolo kan an ka kuma fana waati min kan ka di transition ma donc k'an to kɔnɔna na on ne change pas les règles du jeu en plein match k'i to o kɔnɔna na i tɛna fɔ k'i bɛ hakilina wɛrɛ don a kɔnɔ min bɛ na ni gɛlɛya ye n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ hali fanga yɛlɛma kɛlen mai 2022 un an Badaw bɔra yen président min bɛ yen n'o ye Asimi ye kuma ta a y'an bɛɛ wele kuluba a ko k'an bɛɛ ka muɲu an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o waati yɛrɛ tɔ man ca kalo 9 dɔrɔn de tora an ka fara ɲɔgɔn kan kalo 9 baara bɛ se ka kɛ pour que kuma ka di jamanadenw ma u k'a lajɛ n'u bɛ danaya da mɔgɔ min kan parce que an mana kɛ cogo o cogo ne karata organiser ni élection organisera Malien de bɛ kɛ président ye ni Malien kɛra président ye fort de la légitimité du peuple gɛlɛya caman bɛ yen nɔ a bɛna se transition se mana kɛ min o b'o kɛ ale fana b'o kɛ o yɛrɛ la parti politique caman bɛ yen ale minnu bɛ fanga la bi olu kun wele ni Badaw ka bɛn olu yɛrɛ y'u kanto ko transition ye waati ye réforme bɛ se ka kɛ nka a tɛ se ka réforme bɛɛ kɛ et que olu tɛ jɛn n'a ye tile kelen ka fara transition délai kan donc an tun bɛ faamuya assise na dɔrɔn komi délai min kun fɔra o tɛna se ka respecter ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko maliyɛnw de ko ka transition prolongée sinon an welelen président de la transition yɛrɛ kan an taara k'a wele jaabi a ko an ka participer assise la an ko bon an bɛ participer mais a ka fɔ an ye k'a fɔ assise na thème kelen bɛ yen nɔ o tɛ négocier assise la o ye mun ye délai de la transition ne gɛlɛya bɛ yen o la an politique mɔgɔw ni forces bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kuma kan donc o m'o bɔ a la o de la an ma taa mais an ma taa an siranna min ɲɛ o de ka na sabula kalo 6 san 5 de fɔra mais malgré tout jamana nin y'an bɛɛ ta ye a mana na cogo o cogo ne bolo fununa bɛ d'a tigi de kɔrɔ politique mɔgɔw y'u mankun n kɔrɔkɛ Alexis ye min fɔ fɛn bɛɛ fɔra ma k'anw de ye Mali den dɔw ko k'an ye jamana don tigɛ kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ ma kan k'a fɔ k'i ka jamana donna tigɛ kɔnɔ
parce que o man ɲi bɛɛ fɔra ma anw de ye sow n'an ye fɛn bɛɛ kɛ an y'a bɛɛ mun ye jamana ɲɛmɔgɔ kelen ka décision ta ka décret ta décret min fana adosselen don charte révisée kan parce que charte tilala ka réviser CNT fɛ k'a fɔ ko transition bɛ ban ni jamanakuntigi ka kalata ye o de bɛ kɛ transition bannen et que min fɔra u ka assise la n'o ye 6 mois 5 ans ye olu y'o dayɛlɛ k'a fɔ transition bɛ ban n'o ye donc o fenêtre min fɔra a plancher n'a plafond président ye 100 fila ta o kɔnɔ o 100 fila la politique mɔgɔ ma tɔɔrɔ sula suma fɛn fɔ fɔra o bɛɛ kɛra EJ sigira k'a fɔ ko élection bɛna kɛ référendum a kɛra an yɛrɛ ka parti ye weleli kɛ ka vote oui c'est vrai caman m'a kɛ mais caman y'a kɛ maliyɛnw ye taara k'a vote donc référendum votera o décret de la parce que décret talen de chronogramme kura dilanna k'a fɔ ko bon président ko transition bɛ kuncɛ san fila an bɛ référendum organisé élection tɔw kun fɔra u ko ko non ko n'an k'an b'o kɛ an tɛna se ka télé respecté an bɛ bɔ référendum na an bɛ taa présidentielle la après report nana fɔ léger fo ka na se le 26 mars ma fɛn ma fɔ an ma wele k'a fɔ an ye an kun ye décret ta gɛlɛya yera a la donc an b'a kɛ cogo di aw na an farala ɲɔgɔn kan ka déclaration kɛ k'a fɔ waati min fɔra o waati kɛra foyi ma kɛ bidi nana mais en même temps an ka déclaration na n'i y'a kalan an ko on invite les autorités en place u ka bɛɛ wele pour que an ka feuille de kura dilan on a tora kɔnɔ an bɛ décision na ta décret ko parti yɛrɛ ka activité ani mouvement politique a caractère politique ko bɛɛ suspendant fɛn min ye a ma ɲi jamana ma u yɛrɛ ka kuma na u ko laɲini min y'a to yen kɛ o y'a ye mali bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ nka ani wulikajɔw ayiwa politiki baara hukumu kɔnɔna na ko dɔw bɛ ka kɛ min b'a to la olu yɛrɛ b'a fɔ ko ni dankarimakɛ na ni waati kɛrɛ na n'a ma ɲɔngɛ o bɛna bonya ka kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛw ko ye e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la non ne m'a ye min de kɛra parce que an ye fɛn o fɛn kɛ parti ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka déclaration kɛ o bɛ sariya de kɔnɔna na o an ma bɔ sariya kɔnɔ an ma foyi kɛ surtout a kɛra waati fana na min na président de la transition a ka discours du 31 décembre la a ko dialogue intermalien bɛna kɛ dialogue intermalien n'o bɛ kɛ maliden bɛɛ de bɛ wele o min ye politique mɔgɔ ye o min ye société civile ye o min ye chef traditionnel ye o bɛɛ de bɛ wele donc o dynamique bɛ yen nɔ n'anw bɔra k'an ka déclaration kɛ k'a fɔ ko nin nana an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ vidi nana an ka ɲɔgɔn wele jamana y'an bɛɛ ta ye n'an y'o fɔ n'an tora o kɔnɔna na décision taara ko k'an ka activités bɛɛ suspend ko parce que ko an bɛ ka activités dɔw kɛ minnu bɛ se ka gɛlɛya lase jamana ma ne m'o ye nous sommes des républicains nous sommes des démocrates an fana an kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye an b'a dɔn bi gɛlɛya m'an ka jamana kan an bɛ deli k'o de fɔ jugu kelen m'an ka jamana na bi o ye terroriste ye minnu b'a fɛ ka jamana lasegin kɔ mais an minnu fana bi yan n'an ye layidu ta an ka layidu respecté n'an y'a respecté n'an ye élection organisé ka président kura ta jamana bɛ sigi normalité constitutionnelle na gɛlɛya caman bɛ an bɛ bɔ o kan an ni diɲɛ bolo bɛ di ɲɔgɔn ma jamanadenw fana b'u yɛrɛ ye min bɛ ka kɛ parce que souvent mɔgɔw bɛ min confond popularité de légitimité mɔgɔw b'a la ko la transition populaire oui elle peut être populaire elle a été pendant un moment mais la légitimité là elle ne s'acquiert que par les urnes donc je crois yɛrɛ kɔnɔna na fɔra ko la souveraineté n'appartient qu'au peuple qui l'exerce à travers ses représentants aucun individu aucune partie du peuple ne peut s'en attribuer l'exercice et que le fondement de tout pouvoir réside dans la constitution an b'o sara de kɔnɔna na n'an y'o fɔ n'u nana ka nin suspend nin bɛ textes bɛɛ violer a bɛ loi violer a bɛ charte violer a bɛ constitution violer fili man jugu tɛ segin kɔ o de ka jugu ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an balimakɛ abubakar sidiki fɔnba n'ale ye CNT maa ye ale bɛ nɛgɛjuru kan monsieur fɔnba i ni wula i ni ce ayiwa e yɛrɛ ye jɛkulu tɔnden n'o ye CNT min bilala ayiwa assemblée nationale nɔ la n'o ye députéya ye bi bi na i ye wasaden nka furancɛ fanga ka laɲini min kɛra o ye latigɛ min kɛ arabadon e bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ ka ɲɛsin u ye min fɔ ko ka politiki tɔnw bɛɛ ka baara ɲɔngiri ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na fo waati wɛrɛ la. bon n bɛ i fo an bɛ fɛ ka kuma dɔw latilen sɛngɛ kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ye politiki mɔgɔw bonya ne hakili la mali transition ye politiki mɔgɔw bonya kosɛbɛ. cogo di. n'i ye jateminɛ kɛ Niger ou bien Burkina olu ma décret yɛrɛ ta u ye communiqué dɔrɔn de kɛ ka parti bɛɛ suspend mais anw ye jateminɛ kɛ ka bonya dɔw kɛ ka décret ta o kan ka faamuya bɛɛ lajɛlen fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen décret mun taara
a mun fɔ ko parti suspendra o a fɔra ko les activités politiques awɔ o de ko don politique baara min n'o ye fanga ɲini baara ye o de fɔra c'est-à-dire politique baara dan tɛ fanga ɲini baara ye o politique baara min n'o ye fanga ɲini baara ye ko o de dabila nin wagati in kɔnɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ fanga ɲini baara bɛ kɛ régime démocratique de kɔnɔ maintenant anw bɛ yɔrɔ minnu na sisan jamana bɛ régime d'exception de la bon fanga ɲini baara bɛ se ka kɛ régime d'exception kɔnɔ wa a fɔra ko o de dabila fanga ɲini baara ye mun ye ka kuma i yɛrɛ kan ani bɛna fanga ɲini n'i ka miirina mun ye ka sanga ka bɛn n'o ye i b'i ka militants fɛnɛ k'olu dusukun lamin k'olu lafaamuya ni o fanga ɲini baara kelen ye a fɔra ko o de ɲɔngiri mɔgɔw bɛ ka fɛn caman fɔ faamuyali ma kɛ i bɛ hakɛ to i ye kuma dɔ fɔ sisan nansarakan na ko régime d'exception an kɔni bɛ furancɛ fanga na i bɛ se ka segin o kan an ka maa minnu tɛ tubabukan nansarakan mɛn u ka se k'a faamuya régime d'exception ye mɔgɔ minnu nana u yɛrɛ sɔrɔ fanga la ka sɔrɔ a ma kɛ ni kalafili ye kalafili ma transition sigi donc ne ko kalafili baara ne ye démocratie ko ka kalafili baara fanga ɲɛɲini o kɔnɔna na est ce que o baara fila bɛ taa n'a y'a sɔrɔ kala kun filila transition mɔgɔw ye u kana sigi fanga la i bɛ se ka fanga ɲini baara kɛ k'o don ba la mais kala ma fili gɛlɛya de ye an se nin kɔnɔna na o gɛlɛya minnu fana filɛ cogoya de bɛ ka ɲini o la o ye kelen filanan n'i ye jateminɛ kɛ parti politique ka charte yɛrɛ ka sanga ka bɛn ni a article 45 o ko k'a dagalen tɛ parti ma u ka waleya kɛ waleya min bɛ na ni jamana firili ka sanga ka bɛn ni o ye an y'a ye k'a fɔ nin wagati laban in na bɛɛ y'a ye kow cayara mali la mɔgɔw bɛ bɔ u bɛ ɲɔgɔn nini mɔgɔw bɛ bɔ u bɛ ko caman kɛ fanga dun fɛnɛ n'a y'a ye a bɛ ka bɔ ka ɲɔgɔn nini politique mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn jaabi maa min bɛ fanga la don a ka kan ale de kan ka jamanaden bɛɛ lajɛlen lakana donc ka sanga ka bɛn ni raison d'état ye c'est-à-dire jamana yɛrɛ ka jamanaya parce que an bɛ nin mun na n'an tora nin ɲɔgɔn sama-sama la jamana ka jamanaya dankari de bɛna kɛ o la donc fɛn in taara a ma fɔ ko politikimɔgɔw ka baara banna a fɔra ko politikimɔgɔw ka fanga ɲini baara u bɛ baara min kɛ ka fanga ɲini o faamuyara waleya min kɛ ka fanga ɲini ko o de ye ɲɔngiri fɔlɔ nka n ka ɲininkali ye min ye nin furancɛ fanga kelen yɛrɛ de y'a fɔ ko ni mars kalo sera o tile 26nan kɔfɛ transition fanga bɛ ban furancɛ fanga bɛ ban yan'o cɛ a yɛlɛmana siɲɛ kelen siɲɛ filanan na u y'a fɔ ko ayiwa hali ni kalataw mana boloda aw bɛ dɔɔnin d'an ma yanni an ka kalata labɛn dɔw y'a fɔ ko wariko don ko labɛnni dɔw ko kalata sɛbɛnko don nka waati kɛra famaw yɛrɛ bɔra k'a yira jabaranin na ko sɛbɛn minnu tun dɛsɛlen don ka sɔrɔ olu bɛɛ sɔrɔla sisan ayiwa munna mars kalo bannen waati sera a kɛra CNT ma ye wa a kɛra furancɛ fanga olu ma bɔ ka laseli kɛ ni wagati nin kɔnɔ ni mɔgɔw b'a fɔ ko vide juridique e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛ la bon hali minnu b'a fɔ ko vide juridique u bɛ manamanakan de la u b'a dɔn ko nkalontigɛ kuma don hali minnu bɛ k'a fɔ bi ko vide juridique de u yɛrɛ ko olu bɛ politiki kɛlɛ de la k'a ni sariya kɛlɛ tɛ kelen ye vide juridique ko an bɔr'o la pewu mais pour que k'i ka kuma jaabi nɔgɔya la septembre wagati gouvernement ko k'a bɛ kalafili k'a bɛ a bɔ a dɔgɔkɔrɔ wagatini o wagatini bɛ tali kɛ don jumɛn na n'o bɛ tali kɛ après le 26 mars de n bɛ kalafili bɔ a dɔgɔkɔrɔ wagatini kɔnɔ a bɛ daminɛ don jumɛn c'est à partir du 26 mars o ye kelen ye filanan tuma min na an b'a fɔ ko an bɛ élection organiser jɔnni tun b'a dɔn ko wagati la ko MINUSMA bɛna taa ka bɔ Mali kɔnɔ jɔnni tun b'a dɔn ko wagati kelen na k'an bɛna dankari kɛ accord d'Alger la walasa maliyɛnw ka sigi ka kuma ɲɔgɔn ɲɛna tuguni o wagati kelen na jɔnni tun b'a dɔn ko fichier ko yɛrɛ gɛlɛya bɛ yen tuguni ne hakili la an ka sabali an ka jamana in lajɛ sabula transition mana k'a bɛna élection organiser élection organiseli ye transition sigida 6nan de ye transition sigida fɔlɔ o ko de ko ka lakana sabati mali dugukolo bɛɛ kan
a filanan tun ye ka mara kɛ ko ka ɲa a sabanan ye ka yɛlɛma don an ka kalanw taabolo la a naaninan ye ka sariya sunbakow ni yɛlɛma kura minnu kan ka don kow la k'olu kɛ a duurunan tun ye ka bolo bila sɛbɛn na sɛbɛn min b'a to maliyɛnw yɛrɛ bɛ se ka kuma ɲɔgɔn ye na pour que ka ko caman ɲɔngiri a wɔɔrɔnan ye élection kalafili ye ayiwa ne bɛna mun f'i ɲɛna kuma o kuma bɛ ka fɔ président ye décret mun ta décret in tɛnkunnen bɛ ka ɲɛsin fɛn jumɛn ma a ɲɛsinnen bɛ charte réviselen de ma o charte réviselen fɛnɛ o ye mun de fɔ o ko jamanadenw u ka bɛnkan u bɔlen kɔ ka taa assise nationale la jamanadenw ye bɛnkan mun ta ko ka kalafili kɛ ka taa daminɛ kalo 6 ka taa san 5 nka aw m'o laseli kɛ o aw m'o laseli kɛ kar jamana ka transition fanga a bi ban wagati min na ni président kura sigira donc n'i ye nin fila fɛn fɛn jateminɛ nin si ma ban fɔlɔ président bɛ décret mun ta o décret tɛ charte sanfɛ parce que charte bɛ i n'a fɔ sariya sunba dɔ de sariya sunba min kumana wagati ko kan sariya sunba min kumana transition yɛrɛ banni kan donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kuma minnu bɛ ka fɔ laɲini wɛrɛw de bɛ ka kɛ mɛ ani tiɲɛ tɛ kelen ye hali minnu bɛ k'a fɔ bi kan ka taa élection na a kɛra parti min ka siège la n'o ye adema ye adema yɛrɛ ka secrétaire général ya sangare a bɔra a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko ka dɔ fara transition kan k'olu tɛ o contrôle la koyi ko mɛ ko n'a bɛ kɛ ko a ka kɛ kɛcogo dɔ la min na mɔgɔw bɛ wele an bɛ kuma donc o kɔrɔ ye kuma yɛrɛ tɛ ko parce que élection ma kɛ awɔ o yɔrɔnin na Fɔnba monsieur Fɔnba Fɔnba o yɔrɔ n y'a dɔn o yɔrɔnin kelen na yanni ka taa o yɔrɔnin kelen na kumaɲɔgɔnw bɛ sen na o daminɛna bi n'a fɔra ko parti politiques ka baaraw olu ka e yɛrɛ ko cogo min na fanga ɲinini hukumu kɔnɔ na aw dun ko ko kumaɲɔgɔnya bɛ daminɛ a daminɛna bi politique mɔgɔw sen b'o la wa mɛ min fiyɛ na walayi bilayi ne à peu près mairie min ɲininka a ka ca mairie 60 ye parti fɛn fɛn communiqué kɛ k'u ka mɔgɔw kana taa u bɛɛ ka mɔgɔw taara maliyɛnw tɛ parti ko la bilen koyi maliyɛnw bɛ jamana ko de la ne yɛrɛ ye parti politique ɲɛmɔgɔ dɔ ye maliyɛn bɛ maliko kuma de la wa o kuma sirilen tɛ parti politique ka activité kan kuma minnu fɔra a kɔnɔ a fɔra de k'an maliyɛn dama an ka na an ka kuma don n'a nata an bɛ mun fɔ mali ye mais parti politique t'u jamana mɔgɔ wɛrɛ ye jamana in kɔnɔ n'i y'a mɛn parti politique n'i b'i jigin maliyɛn dɔw de kan minnu bɛ kulu wɛrɛw la minnu bɛ baara wɛrɛw la olu de bɛ don i ka fɛn na mais n'a danna anw yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ka kuma ayiwa Fɔnba o t'a ɲɛ koyi Fɔnba an bɛ e ye kuma dɔ fɔ sisan damakari i ko parti politique ka kuma na koyi ayiwa i ko u bɛ se ka taa kuma nin kɛnɛ kan n ka kuma lamɛn sa u bɛ se ka taa min ka di o b'o fɔ mais i ka kuma fanga ɲini ko kuma de kan ayiwa ni yɛrɛ ko ni ko parti politiques u ka baaraw tɛ se k'a kɛ parti politique sigikun ye u ka baara ye fanga ɲini de n'i ko k'u ka baara u tɛna se k'a kɛ o tuma politique parti bɛ mun de kɛ mais a fɔra ɲɛna de ko ka taa fanga ɲini baara de kɛ k'o de ɲɔngiri la fɔlɔ parce que jamana bɛ yɔrɔ min na an tɛ fanga ɲini ko wagati la an bɛ sigi ka fɔ de la ka fanga ɲini ka sɔrɔ k'o boloda n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ dɔ sigi k'o bila a jamana yɛrɛ b'aw bolo fɔlɔ o de kuma fɔra jamana ka yɛrɛya n'a bɛ f'o ma jamanaya ka jamanaya n'a bɛ f'o ma ko la raison d'état o bɛ diɲɛ sariya bɛɛ sanfɛ nka sisan an bɛ ka ne wele ka ne to États-Unis min na États-Unis tuma min na u ka raison d'état bɔra prison de Guantanamo bɛ États-Unis bolo yen u ye Iraki ci u ka raison d'état kama u ye Afghanistan ci u ka raison d'état kama anw fana ka jamana ka jamanaya anw tɛna se ka politique ko kuma ani mɔgɔw ka hakɛ i da sago k'o bila jamana sanfɛ ayiwa n ka ɲininkali laban ni ɲɔngirili ka ɲɛsin politique tɔnw ka baara ma o bɛna wuli san jumɛn waati jumɛn na ne si tɛ ka fɛn fɔ o la fɔlɔ mais komi raison d'état ko de don jamana ka wala de don a mana kɛ cogo o cogo élection bɛ organiser jamana in kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo ni activités bɛ ban wa transition yɛrɛ ka ŋaniya ye mun ye ka na wagati dɔ boloda maliyɛnw kana kala fili président min ka d'u ye o ka sigi a kana kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka président sigilen o de kama an ko dialogue in na an ka na kuma walasa mɔgɔ wɛrɛ da kana don a la o kɔrɔ ye an ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ la o kɔrɔ ye politique an ka jamana kɔnɔ an k'o kɛ o kɔrɔ ye i ka kuma bɛ se a fɔra ko wagati de i bɛ ka se k'a fɔ bi a bɛ ban bi a bɛ ban sini mais a sigilen bɛ jamana ka batigi de la nka e yɛrɛ ka kuma hukumu kɔnɔna ne ye min faamuya
ni furancɛ fanga waati na fanga min b'u bolo o kɔrɔ ye ko politiki maaw tɛ se ka baara kɛ yɛrɛ bari sabu u ka baaraw ni furancɛ fanga la o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o tɛ wa o fana o kuma jɛlen don an bɛ kɛlɛ min na sa n'o ye ka jamanaya ɲini ye n'an ma o sɔrɔ an tɛ se k'an to kɔnɔ k'an b'a fɔ ko ka fanga ɲini baara fana boloda a tɛ ka taa o de kama an y'o fɔ depuis kuma jan gouvernement yɛrɛ sumayara nin fɛ ayiwa maliyɛn mana kɛ cogo cogo i bɛ parti la o i tɛ parti la o an minnu bɛ parti la an bɛ se baara dɔ la o i bɛ se ka dɔ ta k'a bila baara dɔ la ka sɔrɔ parti politique tɔgɔ yɛrɛ tɛ ayiwa n balimakɛ mais an ye nin jateminɛ k'a lajɛ komi an ni jamana caman bɛ olu tɛ kelen sinon Burkina ni Niger olu y'u ka fɛnw ci mais an ma pan Mali la parce que an bɛ fɛ k'a lajɛ halisa an ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo dɔ la mais n'a ti ɲa ni mankan bɛ ka wuli maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ politique ko kuma na a b'o da fɔlɔ peut-être ni dialogue banna ni mankan dara a bɛ fɔ bon maintenant ni wagati la kalafili bɛna boloda a y'aw ka fanga ɲini baara kɛ ayiwa i ni ce o la nin tun ye monsieur Abubakar Sidiki Fɔnba an ka foli b'i ye ayiwa yanni n ka segin ka kuma di Alexis Kalanbiri ma n'an balimakɛ Amadu Koyita ma an balimamuso ayiwa madame Ɲangando Jɛnɛba Lobo Tarawele ale bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ Kayi ale ye Kayi Bulɔnba ayiwa o jɛkulu ɲɛmɔgɔ de don u tun bɛ ayiwa madame i ni wula nka somɔgɔw bɛ di kunnafoni sera an ma ko bi tun ye sigikafɔ ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ la yaasa u ka hakili falen-falenw kɛ e yɛrɛ ye mun de tɔmɔ a kɛnɛ kan bi sɔgɔmada na walima bi tilegan na aw fɛ yen Kayi alhamdulilayi rabil alamin n bɛ VOA n b'a auditeur n b'a bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɛ VOA lamɛn n b'a bɛɛ lajɛlen fo i ka invité minnu fana sigilen don n b'u fo Amadu ani Alexis o tulo b'i la i ni ce o la n bɛ Fɔnba yɛrɛ fo ayiwa ko sigikafɔ ye damu ye donc an ka ɲɛmɔgɔw u ye sigikafɔ u y'a boloda sigikafɔ in kɔni alhamdulilayi a daminɛna Kayi yan Kayi commune bɛɛ sigira bi ka baara in daminɛ a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ donc baara in an ka gouverneur tun bɛ yen an ka maire tun bɛ yen nɔ effectivement Fɔnba y'a fɔ cogoya min na parti politique tun bɛ yen tali u tun bɛ yen nɔ donc a baara in si ma fɔ u kɔ donc baara in fana an ka représentant dɔw i n'a fɔ Sina Damba olu bɔra Bamakɔ ka na baara in daminɛna olu fana ɲɛna donc thématique fana u y'olu ɲɛfɔ ɲɛna a thématique fɔlɔ a fɔlɔ o ye paix ani réconciliation nationale ani cohésion sociale donc o bɛ bɛn kumaw fɔ donc jamana in kɔni a mago b'o la bi ayiwa an bɔra nin jahidu mun na i yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko jamana mago b'o la bi nka fangaw ka sariya min u ye latigɛ min ta arabadon ka politiki tɔnw bɛɛ ka baaraw lajɔ k'u ɲɔngiri olu ni bɛn ni kumaɲɔgɔnya bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo jumɛn bari sabu ni furancɛ mɔgɔw b'u ka baara kɛ politiki maaw fana n'u ka baara don aw bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ cogo jumɛn k'a fɔ ko ninnu tɛ se ka ayiwa u ka baara kɛ o bɛna ɲɔgɔn faamuya cogo jumɛn o yɔrɔ la e bɛ se ka mun fɔ o la u bɛ ɲɔgɔn faamuya kɛ hali thématique ninnu yɛrɛ kɔnɔ dɛ Mohamed Touré thématique ninnu kɔnɔ dɛ question politique et institutionnelle bɛ yen n'u taara u bɛ sigi olu de ye politique mɔgɔw ye mun y'u ka politique kumaw ye ani institution kumaw o bɛ yen nɔ donc ɲinama k'u kɔ dɛ ayiwa politiki tɔn politiki ba an bɛ politiki ka thème kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o bila politiki ko kuma la politiki tɔn ba minnu dɔnnen don olu tun bɛ kɛnɛ kan wa wallahi u tun bɛ yen nɔ ayiwa parti politique ba fɛn o fɛn bɛ Kayi yan nɔ dɛ n'a bɛ fɔ ko parti politique baw don a bɛɛ lajɛlen de tun sigilen bɛ yen sadi o commission yɛrɛ nalen dɛ wallahi o politique mɔgɔ kelen u ko k'olu bɛ don o commission de kɔnɔ u bɛɛ tagara u sigi yen de ayiwa n'u bɔra yen nɔ u yɛrɛ de b'o dɔn mais u yɛrɛ kɔni ka intérêt ye mun ye politique
na kun ka jamana in kɔnɔ je sais que u bɛna o de discuter nin na u bɛ bɛn o de kan donc u ma bila kɔfɛ dɛ ayiwa n balimamuso ayiwa i ni ce la nin diyara n ye kosɛbɛ an ka foli bɛ kayikaw bɛɛ i ni ce ayiwa sisan n bɛ segin ka na kuma di n balimakɛ Alexis Kalamri ma ayiwa Alexis i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn fɔ n b'a da i ye monsieur Amadou Koyita ka kumakan lamɛn fana nka e yɛrɛ fɛ n'i ko politiki tɔnw kana baara kɛ olu bɛ se ka mun de kɛ sigikafɔ ni hukumu kɔnɔna na n'u ka baara bɛɛ ye wulikajɔw ni kuma ye fanga ɲini ni fɛnw kɔnɔna na e bɛ se ka mun fɔ yɔrɔ fɛn fɛn la Alexis e kɔni ne hakili la fɔnba ni hakimɔgɔw ma ɲɔgɔn faamuya disons ma kuma faamuya ka taa sira kelen fɛ ka tugu haki bataki min bɔ ni journalisiw kumana la o y'a fɔ k'a fɔ ko politiki mɔgɔw ka foyi de an kana taa la tuguni nka n'ale ko ko politiki tɔnw bɛ yen nɔ u tɛ se ka politiki kuma dɔrɔn fɔ an t'a dɔn u kan ka min fɔ min ni politiki kuma tɛ ɲɔgɔn ye sira la ne hakili la kuma bɛ munumunu na yɔrɔ kelen de nɔfɛ min ma se kɛlɛ ma ayiwa a kun ye waati min fɔ an ye o sera a y'a fɔ a bɛ min kɛ ka kɛ o waati o ma kɛ a y'a fɔ an ɲɛna a bɛ kɛ waati jumɛn o dɔrɔn de don n'i bɛ baara fɛn o fɛn kɛ Mohamed hali i yɛrɛ ka so i yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ n'i b'a fɛ k'a kɛ fɔ agenda ka k'i bolo n bɛ nin kɛ ka bɛn nin waati in ma n bɛ nin kɛ nin waati in kɔnɔ a b'i dɛmɛ k'a dɔn yala i ye baara kɛ ka ɲɛ wa y'a dɔn a kuma yɛrɛ bɛ sen na ko CNT wasabulon mɔgɔw b'a fɛ ka premier ministre wele a ye baara minnu fɔ a ka na n'a sera ka min kɛ n'a ma kɛ donc bilankɛ ye diyagoya ye ani n'i bɛ baara kɛ fɔ i ka a fɔ nin bɛ kɛ nin waati nin bɛ kɛ ka bɛn nin ma o yɛrɛ de b'a to e b'a dɔn mɔgɔw b'a dɔn i ye baara kɛ wa wali i ma baara kɛ i yɛrɛ b'a dɔn i ye min fɔ yala i sera ka kɛ wa ne kɔni fɛ a bɛ i n'a fɔ an taara ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ ka tugu a ma fɔ yɛrɛ ko a fɔra de a ye waati di a ma min fɔra a yɛrɛ y'a fɔ a yɛrɛ bɔra k'a fɔ a bɔra dɔgɔ kɔrɔ ayiwa a bɔra dɔgɔ kɔrɔ a bilala waati min na a y'a fɔ a b'a to an bɛ se ka fɛnw jateminɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ n'i ko ko fɛn fɔnba bɔra ka minnu fɔ nin kalanko lakanako nin fɛ i ye fanga di maa o maa ma jamana fɛn o fɛn kɔnɔ a ka programme bɛ kɛ nin kelen de i tɛ se k'a fɔ fiyewu a y'a jɔ n ka kalanko ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ka kalafili a y'a jɔ n ka lakana ɲɛnabɔ ka tugu si baaraw de don o ne fɛ wali ɲɔgɔn faamuyabaliya b'a la wali dana ɲɔgɔnnabaliya b'a la nka ale bi oui an balimamuso bɔra k'a fɔ jɛgafɔ ye damu ani ɲɔgɔn lamɛn ye diyagoya ye jamana kɔnɔ nka ni e ko ayiwa ninnu b'a fɛ ka min fɔ ninnu b'a fɛ an ka taa sira min fɛ n tɛ jɛn n'o ye ala walasa u kana se ka kuma an bɛ u si la tunu o tɛ a ɲɛ dɔ ye yarɔ mɔgɔ kɛra cogo o cogo sigikafɔ min yɛrɛ daminɛna a dabɔra de hali maa kelen kana to kɔfɛ donc jɔna ko t'a la hali n'a ka kɛ cogo o cogo a ka kɛ walasa bɛɛ ka se ka na i hakilina fɔ bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan. ayiwa an bɛna tulo kɔrɔbɔ ni kɛrɛbɔ ni laseli dɔ ye ka sɔrɔ ka na kuma di Amadou Koyita ma. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara kan do ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ye ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna